Hangile. Antema. Bashi taula. Amala, kor bashi tila. Bashi fuitina. Aw yarabi. Aba. Amala, nini ne kumara telefoni na? Eko kibe na yani kile duruche. Mundu ye nabi. Tiano. Sani ne ka se ano. Ne kun tɛmɛna Bamako fɛ. N tun b'a fɛ ka wagatinin kɛ yen. Ka sɔrɔ ka segin ka na so. Nka ma, kabi ne bɔra jamana kɔnɔ ka se Bamako, ne tɛ ka se ka lafiya. Ala ye diɲɛ don o don da. Kunkolodimi dɔ de bɛ ne minɛ. Ne yɛrɛ tɛ ka kunkolodimi min faamuya. O de kama, n ko n bɛ n kɔsegin ka boli ka na so yan. I ye furaw ta kɔni? N bɛ ka fura ta, nka a bɛ n'a fɔ fura ta o ta, o de b'a ko juguya. Ji yɛlɛma ka baara don. Sabula, n'i bɔra jamana jan na ka na yan, ji yɛlɛma ka baara de don. O tuma la o, ne tun bɛ ka wari minnu ci ka na, ko ka yɔrɔ jɔ. O yɔrɔ ko kɛra cogo di? Ne ɲɛ tɛ so jɔlen na yan dɛ. Ndi, e kɔni b'i fa ka ko dɔn. Yan y'i mɔkɛ ka du de, a ma sɔn ka baara kɛ yan nɔ. I ka yɔrɔ jɔlen nin kɔfɛ. Ba yɛrɛ dun? A bɔra k'a bɛ taa kungo kɔnɔ. Saki dɛ, i ka so filɛ yan nɔ. Ipatarate, tu kuna jara. Ni a sɔrɔ n bɛ joli tigɛ kɔnɔ. A denmisɛnnin malo ka dɔgɔ kojugu. Sinan. Amala. Cɛ ko bɛ cogo di? Wallahi alhamdulillah baasi tɛ n na. E kɔni ye ko 12, i b'a la ka boli denmisɛnnin dɔ kɔ. Cɛ ni n'i cogo dɔn, dɔ b'i bɔ k'i bin dɛ. N terikɛ, denmisɛnnin malo ka dɔgɔ kojugu. Ni n ka ɲɛma de da tile la, Batarate ninnu kalikan ninnu fo ka n sinsin ala ma. Sinon, ne yɛrɛ nana bi yɛrɛ. Sinali kɔni. O de ye tiɲɛ ye. Sinon, mouvement wa bɛɛ ka fisa. Terikɛ, an kɔni an bɛ yan sa. O tɛ taa problème foyi t'a la. Ja Rastapa yan. O Cheikh Amaoula. Terikɛ, j'an kɔnna. A kɛra fama. Joy Amala ka da yɛlɛ. Ne m'a fɔ n'a tɛ yan nɔ a kana to ka da yɛlɛ. Ni furu ne kanu, Amala nana de. Ko ka na wa? Awɔ. N ko Amala kun ko tile 5 de bi kɔfɛ ale bɛ na. Kɔde, e bɛ denmisɛnninw ka ko dɔn. Farigan de tununa a kan, a bolila ka na. A yɛrɛ ni kunkolodimi de nana. I ko cogo di? A dun taara min? A mɛnna k'e kɔnɔ. I mana, a bɔra k'a bɛ taa terikɛ Sinali fɛ yen. Baasi tɛ, n bɛ koliji bɔ, n bɛ n ko. Sungolo. Naam. Ko bɛ cogo di? Baasi foyi tɛ n na. Alhamdulillah. Cɛ, n ka cɛ. I b'a kalama ko Amala nana. Ko Amala wa? Awɔ. Ani ne tun bɛ ɲɔgɔn kan. Komi ani Baba ma ɲɔgɔn ye, a taara so k'a bɛ taa ɲɛ da Baba kan. Ne ko, ale nana mun kelen ɲini yan? Ko mun kelen wa? N terikɛ, tunga mana diya mɔgɔ la cogo o cogo, foyi t'i faso bɔ.
Sindali o tiɲɛ sa nka ko man ka dugu in kɔnɔ e yɛrɛ bɛ caman dɔw la. Mun ko dabalijugu wa kɔrɔtɛ maa bɛ dunfɛn bila i fa fɛ ɲɛ e t'a kalama sa. e tɛ mun kalama wolotogo mɔdugu n'a cɛ na yan ta ne. Ani tile. Ba ani tile. Jɔn don? Ba Amala de don. Amala. A bɛ cogo di? An ni ce ba. Baasi t'i la. Baasi foyi t'i la. Ba sira mɔgɔ ɲɔgɔn. Alhamdulilayi. Baasi t'i la. Baasi foyi t'i la. E dun ka nani teliyara dɛ. E tun ko ne ma ko bi kɔfɛ tile 5 de e bɛ na. Tiɲɛ don ba. Kabi waati min na ne bɔra yan ka taa nanzara jamana kan. A don ni bi cɛ kunkolodimi dɔ de tun bɛ to ka ne minɛ. A kunkolodimi kɛra sababu ye ka don ka baara yɛrɛ la. Kabi ne jigira Bamako kunkolodimi juguyara de. O de la ne nana sani ka waati kofɔlen cɛ. Ayiwa baasi tɛ. Komi i nana ka ban. E da i k'i yɛrɛ lafiya. An na kuma kɔfɛ. Ɲɛ bɛ ne sira duba in na dɛ ka nin to anw ka dugu in kɔnɔ yan maa si kelen de ma bɔ yan ka taa tunga fɛ k'o ɲumanlama seginna ni mun ni bana juguman na i bɛ taa sɔrɔ o ni kunkolodimi gɛlɛn de bɛ na e tɛ caman kalama o la. n b'a kalama nka Amala y'a kɛ cogo min na hali n'a sɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛ Amala jɔyɔrɔ la ne tun b'a kɛ o cogo kelen de la. Ayiwa baasi tɛ an ka taa. Sumaworo terikɛ. Amala kɛra cogo di? Ma. Amala ma musa mun kɛra? Ne mago bɛɛ lajɛlen sara. A fɔ asafurulayi. Mun dun kɛra? Ne ka papiyew de tunna. Papiye. O fana ye mun ye? Sɛbɛn min m'a yamaruya ko ne bɛ se ka yan ni nanzara jamana kɛ sanga ani waati. Amala a fɔ i ɲinɛna ko i bɔra yɔrɔ min na? Ne ma ɲinɛ a kɔ. Ne bɔlen nanzara dugu la ka jigin Bamako. Don min bɛ na ne y'a bɛɛ lajɛlen bila n ka saki kɔnɔna la a filɛ foyi t'a kɔnɔ bilen. Ala. Ne n'a sera yan nɔ Ala. Amala i fo kabi don min na i ye ne wele k'a fɔ ne k'i bɛ na yan nɔ ni ma cɛ a ma diya ne ye hali dɔɔni nka i fo han. Ma ne bɛna nin ko kɛ cogo di? Ne ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ sɛbɛn in na. Ne ka nin passeport ni nin tɛ ne tɛ se ka kɛ foyi ye bilen. I fo an bɛ dɔ wɛrɛ dilan san'i ta wagati cɛ. Ko ka dɔ wɛrɛ dilan wa? Ni ne kɔni ka papier ma ye ne tɛ to yan ni ka passeport ma ye. N bɛ taa ka bɔ yan nɔ. Amala i kana jigin ni nin ye ka n'a to jɔn si ka bɔ nin kalama. Ayi Amala. Des familles. Jɛnɛbu. Namba. I b'a kalama Amala bɔra jamana kɔnɔ ka na. Awɔ. N tulo b'a kuma ŋuŋuɲa na.
Nga n'a yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ. O sababu la ne kun bɛ fɛ k'i ɲini Amala ye furu la. Sabu ka d'a kan denmuso de ye gara ye i b'a k'i denkɛ sen na min b'a to a bɛ basigi faso kɔnɔ. N'a bɛ kɛ cogo min ni ta bɛ kɛ ten ne de bɛ taa ka Amala to kɔ yan sabu ka d'a kan ale de ye denkɛ kelen ye ne bolo yan. O siratigɛ la ne tɛ fɛ ka faatu kɛ Amala to jamana kɔnɔ. E ba n'a fɔra ne ni Amala de y'an ka denmisɛnninya kɛ dugu kɔnɔ yan ɲɔgɔn fɛ o nalen ka bɔ nanzara jamana kan ko ka ne ta ka ne di o ma furu la a fɔ k'o bɛna kɛ Amala fɛlɛ. Ni Amala ta don o to ne ma sabu ka d'a kan ne de y'a ba furu ni k'a sɔrɔ o kɔnɔna na ni k'a lamɔ a tɛna se ka foyi bɔ ne ta la. Nga n'i tun y'a dan ne ma i tun b'a to Amala ka taa ka wari ɲini na duguba kɔnɔ. O to ne ma ne b'o to ne bɛ se ka taa. N'i ka kuma. Ouais. Interior. Cɛ e don ne wele ko ne k'i sɔrɔ i fari fagalen don a kɛra cogo di? Sinali ne bɛ ɲini ka nimisa n ka nali la dugu in kɔnɔ yan. Munna? Ne bɔlen e ka yɔrɔ la n seginna ka na so n donna n ka so kɔnɔ n y'a sɔrɔ dɔ kelen don n ka so kɔnɔ fan bɛɛ lajɛlen y'u ban n ka passeport ani n ka papiye ɲɛnɛmaw m'u si ye ɲɛ la. O dun bɛ se ka kɛ jɔn de? Jɔn bɛ ka naliko kalama? E y'a fɔ jɔn ni e bɔra yɔrɔ jumɛn de la sani ka se ne fɛ yen? E bɛ k'o bɛɛ lajɛlen fɔ ka da kun kelen jumɛn kama? Amala, i hakili b'a la o san janba in na a ma denkɛ bɔra tɔgɔ na ka na a faso la. A nalen ani dugulamɔgɔw ma ɲɛ a la ka d'a ka kafalenya kan a ka yadaliya a n'a ka yɛrɛbaya kan. O kɛra sabu ye ale fatuya. O kɛlen kɔfɛ dɔ de ye dabalijugu kɛ an ka faso kɔnɔ. Maa bɛ bɔ tunga na ka na yan n'i sera an ka dugu in kɔnɔ ni fama wulila i bɛ sa. Nka ne ma dala ni e ta ye e juguya bɛ maa wɛrɛ de la an ka kabila in kɔnɔ. N terikɛ i bɛ dala k'a fɔ bi k'i denmisɛn teri de ye ne ye wa ne b'i dɛmɛ. N'i tilela ciw bɛɛ lajɛlen na i bɛ na an bɛ taa yɔrɔ dɔ la. Ne tɛ fosi la sisan ni n ka papiye ɲinini dɔrɔn tɛ. Baasi tɛ to n ka taa ci dɔ la ka yan. N'an ka taa. Amina, ni dun ye bɔtɔ ye min? Min taara n ka fini dɔw de minɛ. Amina dɛ, Amala fari filɛ ka ne wele k'ale bɛ fɛ ka ne ɲini Amala ye furu la. I zina, i dun garizigɛ jara, bɛɛ de bɛ kɛ tunkarange muso ye. Amina, a n'a hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na, nka n'a tɔɔrɔ fana bɛ ɲɔgɔn na. N'a fɔra ne ninnu taara u ka jamana taga la, ninnu bɛ se ka san caman caman de kɛ. Ne dun ye denmisɛnnin ye, a fɔ ne bɛna se k'o kun.
i k'o kuma ye tiɲɛ nka o bɛɛ n'a ta n'i furula Amala ma a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ aw ka sokɔnɔna musakaw la. Amina, ne bɛ yɛrɛ ɲininka o. A fɔ nin ko in bɛna diya Amala ya? E Zina, a bɛ k'a fɛlɛ kɛ e ɲɛ t'i yɛrɛ la e ye muso ɲɛnamaba de ye wa e ye muso ye fɛnɛ mun ni Amala ka kan. I ni ce wa kumakan dumanni na. I ka kuma ninnu la nisɔndiya kosɛbɛ. Mamidi. Nin dun ye bɔtɔ ye. Kɔkɛ, da wulila songalama ye dɛ. Ko mun kɛra? Ne de bɔra jita la ka t'i denkɛ sɔrɔ du camancɛ la a bɛ kule la. Munna? Ko fasifɔri wa fasifɔri de. Passeport. Papiye m'a to i bɛ taa ni ka segin kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. O jati yɛrɛ de don. K'a ye sokɔnɔna in fan 14 bɛɛ lajɛ k'a m'a ye. K'a fɔ Amala ni nin sera kɔni ne ma d'a la sabu ka d'a kan Amala bila ko ka jugu kojugu. Ne kɔni b'a dɔn a kɛra mɔgɔ si bisigiya ni nin ko ye ale nana don jumɛn ko bɛ tunu. Kɔkɛ, a kɔni ko filɛ dɛ. Nin dun ye bɔtɔ ye. Ne kun taara Fati fɛ yen n ka kwa dɔn di yan nɔ. Baasi tɛ n'i taara i b'a fɔ a ye ko a kɛ ma kɔnɔ ko n bɛ taa ka na. Ayiwa. An ma jɔn ka waati dɔɔni kɛ yanni tile ka bin. Baasi t'a la Sina. I b'a dɔn ne kun kan ka kalo 1 dɔrɔn de kɛ. Kalo 1? O tɛ foyi ye. I ni Sunkalo ye ɲɔgɔn ye? Ayi, ne ni Sunkalo ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ. I b'a kalama i ka nali ma diya Sunkalo hali dɔɔni. Walahi. E ta ye ɲɛ ka jugu nka nin tigi b'e dɔn yɛrɛ. Nin baara jugu sugu bɛ mun de ɲɛ buna hadamaden? Fosi. Sinali, ni ne ye nin tigi dɔn diɲɛ don o don ne kariyalen don k'a tigilamɔgɔ faga. E yɛrɛ b'a dɔn waati dɔ tɛmɛna anw ka du kɔnɔ so kun bɛ ko batɛmɛsira maa dɔw kun bɛ tɛmɛ hali olu kun tɛ se k'u jɔ ka foli bila du kɔnɔ mɔgɔw la. Ne bɔra yan nɔ ka taa tunga la. N ka laɲini kun ye mun ye walasa n ka se k'an fa ta ka se k'an ba ta ka se ka kabila ta ka se ka fɛn kɛ n somɔgɔw ye ka du situation bɛɛ lajɛlen falen. An tungarakɛw sɛgɛnnen don cogo min Ala ni kira de b'a dɔn. Anw bɛ tunga la yen an ka fisa ni mɔgɔ dɔw ye olu b'an fa neni u b'an ba neni sonyani nkalon bɛ dan na nkalon na suguya bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka da an tungarankew la. O degun an y'o bɛɛ lajɛlen kun an bɛ fitinin min sɔrɔ k'an bɛna kɛ ka masa ta ni dɔ fana y'o ɲangoya nka mɔgɔ mun kɔni kɛra sababu ye ka ne ka nin passeport in ta ne y'a tigi kɔɲɔ yira masa Aramani na fo n'o y'a sɔrɔ ne m'a ɲini wɔsi de la. E k'i kɛ to n tɛ foyi ye walayi.
yɛrɛ k'a lajɛ nin baara jugu sugu bɛ mun ɲɛ buna hadamaden ka mɔgɔ dɔ ta cɛ k'i ta ɲɛ. Fosi nga ɲɛ bɛ sɔrɔ ka n terikɛ i t'i sigi dɔɔni. Ne yɛrɛ fɔra e kɔ ko Maki nana kungo kɔnɔ. A ka di kɔni. A man di dɛ. Cogo di da? Sabula an denkɛ nana ka bɔ duguba kɔnɔ. Amala ka di nin ye nisɔndiya koba de ye wa nin ye tare yɛrɛ de ye. I b'a ye denmansa caman ni den bɔr'u kɛrɛfɛ ka taa wari ɲini na jamana jan kɔnɔ nka caman ma segin dɛ. Ni Damari masa i ta ye ɲuman segin i kan ka sewa nin ko in na yɛrɛ de wa ka sarakaw caman bɔ. Zayidu n'i y'a ye n k'a man di sabula ne bɔra ka taga jita la n nana sɔrɔ a bɛ du camancɛ la a bɛ kule de la. Cogo di tan? Ko pasifɔri wa fasifɔri de ye n m'a lɔn fɛn fasuguya min don. Olu ka ko ninnu ɲɛ ka misɛn nka kamalenkɔrɔ kɔni bɛ kasi ko min na n b'a dɔn o tɛ ko den ye. N'i y'a ye n yɛrɛ bɛ k'i ɲini n seri Mari i ka nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na i k'a ɲɛfɔ n ɲɛna. I m'a ye dɛ ne yɛrɛ bɛ labɛn bolo de ma nin n kan ka si kungo kɔnɔ walasa ka n ka yiri dɔw bɔ sini sɔgɔma ka jigin n'a ye dugu kɔnɔ. Nka nin tɛ baasi ye ton bɛ bolo la bolo yɛrɛ bɛ ton na i bɛ segin i bɛ taa so ni Damari masa ye sini dugu man kɛ i bɛ na n bɛ fɛɛrɛ kɛ ka ko in ɲɛɲini k'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen f'i ye. A ka di ne ye ka ne dɛmɛ de n'i ye wolomuso kɔni ye wulilen ka na e ɲini kɔni a ka di n ye ka n dɛmɛ de ɲama n dɛmɛ n ka se ka nin ko in dɔn fɛn min b'a jukɔrɔ. Baasi tɛ e k'i sigi n bɛ n se bɛɛ lajɛlen kɛ sisan. Ayiwa. E kana hami koyi. A dun kɛra cogo di? O fana ye mun jaabi ye? Ni n ka kuma digir'i la i bɛ yafa ma n tun b'a fɛ k'a dɔn n lajɔ kun ye jumɛn ye? Amala i fa de ne lasigi k'a fɔ ne ye k'a bɛ fɛ ka ne ɲini ye furu la fɛn bɛɛ bɛ fɔ mɔgɔ kɔfɛ nka i da bɔ n ka kuma la o bɛ fɔ kumatigi ɲɛna. Ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka i fa ye kuma min fɔ ne ye n'a sɔrɔ i bɛ dɔ kalama la n'i yɛrɛ tɛ fɛn kalama la ne da teliya la dɛ. N'a fɔra e yɛrɛ ɲɛna ko ne Amala ko ne bɛ muso ta dugu in kɔnɔ yan e bɛ da la o tɛ ka dɔ fara n ka dusukasi ni n ka tɔɔrɔ kan. Zena i bonya bɛ ne yɔrɔ kojugu a f'i ɲɛna i ni ne ye denmisɛnniya de kɛ ɲɔgɔn fɛ wa i bonya bɛ ne yɔrɔ kojugu i komi i ko ne fa de kuma ɲɛf'i ɲɛna ni n'a ye ɲɔgɔn ye i b'a ɲɛf'a ye ko ne ko ma pɛrɛn muso furu kama. N bɛ taamasiyɛnw ɲini la olu n'an bilasira. Hakili la
Mami ye fɛn ta a kelen don k'a dogo de bari ɲɛ bɛ fɛn in na ka fɛn wɛrɛ biri a da la. Zayidu, ne b'i ɲininka o cɛ de don wa muso de don? N tɛna foyi fɔ kumakan duman na ka bɔ n yɛrɛkun yɔrɔ. An bɛ taamasiyɛn ɲininka. I ma kala saba in talen ɲɔgɔn fan fɛ. Saba o bɛ kuma cɛ de kan. Cɛlamɔgɔ de ye fɛn ta min yɔrɔ ma jan aw yɛrɛ la kosɛbɛ. A fa tɛ. Taamasiyɛn m'o yira n na dɛ. Zayidu, Naamu. a fa de ye sɛbɛn ta sabula fa in bɛ keleya den na depuis a fitinin wa min yɛrɛ ye ne dabali ban kabi den in nana ka bɔ nanzara jamana in kan fa in b'i nisɔndiya kɔrɔ. Kadijatu, ne bɛ min ɲini fɛ segin ka taa dugu kɔnɔ. I hakili to i yɛrɛ la wa i kana ko in ka ne dusu dɔ ye. N'i ma sa yan fiyewu n'i seginna ka taa so an bɛ ko in ɲɛɲini. Ɲankuma den ka segin man di fa ye nka o bɛɛ la ta a tun man ka nin kɛ den na. Zayidu, furumuso bɛɛ b'a cɛ jogo dɔn, ne bɛ n cɛ dɔn wa sɛbɛn in b'a bolo. Baasi tɛ, ne kɔni ye min ye taamasiyɛn na n y'o de f'i ye. Ne bɛ sira d'i ma n bɛ se ka taa so. Zayidu, n ka danaya b'i kan i ka n dɛmɛ nin ko in na n bɛ na. O tɛ baasi ye, ko n bɛ so fo, u bɛɛ b'a mɛn, n b'i cɛ fo, u bɛɛ b'a mɛn, n bɛ foli fɔ Amala ye, u bɛɛ b'a mɛn. k'a dan se, Nse, k'a ni sɛnɛ. nse. Anba, Ayiwa, i k'i hakili to i yɛrɛ la, o tɛ baasi ye. ne bɛ na. Awɔ. Ni nalen wa? Awɔ dɛ. N ko cɛkolo ni muso ɲuman de bɛ ɲɔgɔn dafa. Wa ye o ye a bɛ nɛgɛso boli la. Ne ko ni y'i bɔtɔ ye min? Ciw la. Sinali, i t'a kɛ Ala kama. K'a b'o dɔn ko ne bɛ nɔfɛ wotoronya jɔ kelen nɔfɛ. I ma sɔn ka na di ne ma. Sira, e t'a kalama ko ne terikɛ Amala nana. Ne b'o kalama kɛ. N ko ne n'ale bɛ ciw de la, ciw. Hali ni Amala tɛ dɛ, e yɛrɛ de tɛ sɔn ca ma. Nka o tɛ baasi ye sa. A kɛ Ala kama i ka wotoronya kelen ɲini diya. Hali jigɛlɛya jɔ a tɛ n bolo. Kɛmɛ naani b'i bolo wa? O ɲɛciba de bɛ n ye bi. O tɛ baasi ye sa. Mɔr'o fɛ yen. N taara sanni kɛ. N'a warimisɛn tora yen, i bɛ taa ko ka 400 d'i ma. Wa ni wari ko fɔra ka ban, a b'a ɲi de jɛ ten. Ayi, a kɛ dɔrɔn komi i ka jɔ a nana ka ban. Muso ɲuman. Ne tun b'a fɛ k'a dɔn ne bange ni bi cɛ n'o y'a sɔrɔ ne delila ka don gasi la
Amala deni masaya la ni e donna anw gasi la anw de kan k'e sigi ni k'o f'e ye o don o ne ni Karimjan denmusonin kelen ka ɲɔgɔn ye ale de ko ne ma k'i ko k'i bɛna ɲini ka di ne ma ko ne k'a kɛ furumuso ye ne dun ni e ma fɛn fɔ o la o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'i bɔ a la tiɲɛni yɛrɛ yɛrɛ la ne ma labɛn muso furu kama fɔlɔ. Amala an bɛɛ lajɛlen tɛmɛna e ta in sira fɛ koyi ka d'a kan n'i ko k'i b'i muso furu ka di mɔgɔ min ma a b'a f'i ye ko ale ma labɛn ne de b'a dɔn k'a fɔ k'i sera muso furu ye. Tiɲɛ don i mana fɛn o fɛn ɲini ka di ne ma ne tɛna n ban o la wa ne tɛ nin kumakan sɔsɔ nka an tunkarankew ka laɲini de ye ka tubabumuso furu walasa an ka papiye kow ka se ka nɔgɔya. O tɛ jɔrɔ kun bɔ n'i y'a mɛn i bɛ nazaramuso furu o b'a yira i bɛna taga de n'i y'o papiye ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Bari komi mɔgɔw ka sɛbɛnw n'u ka nafolow dalen bɛ n bolo ko k'o ko bɛɛ lajɛlen bila nka o ma nɔgɔn dɛ. Amala ci bɛ ne bolo koyi ne bɛ na. Sira, kɔri baasi tɛ yen nɔ? Baasi foyi tɛ yen. Yani min? N bɛna taa Famata muso fɛ. Sira, walahi ne bɛ n da n si so kɔnɔ bi ne tɛ sunɔgɔ. O sabu kɛ mun ye dɛ? An cɛ kɛ. O y'a mun ka tuguni? Ka a denkɛ ka papiye ta k'a dogo. Karimjan denmuso ko k'o di an denkɛ ma furu la yaasa ko k'a sigi a faso la. N'i kɔni y'a da ne ma a ma la kana to yan dɛ. Mɔgɔnifin yɛrɛ b'i yɛrɛ ka n'a sigi. O ye tiɲɛ ye. I b'a kalama Hamala ka nin dali a kɛra sababu ye k'aw ka du fankelen ci. O ye tiɲɛ. Min y'a jɔ ni den ɲana a bɛ ɲa bɛɛ de ye wa n'a tiɲɛna a bɛ ca ba kelen dɔrɔn de ye. Sira e b'a fɛ ne ka mun kɛ? Ne ko e tɛ papiye ninnu bila yɔrɔ dɔ la? Taa yɔrɔ dɔn. N'i t'o yɔrɔ dɔn i kan ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ni ka papiye ɲini k'a di Hamala ma a ka taa n'a ma se ka taa a bɛ taa dugu wɛrɛ la ni ka sɔrɔ ka taa. M'a kɛ ten tɔ ni papiye ninnu sɔrɔ dɔrɔn n b'a di Amala ma. E Sira ne kamana gannen don. Ayiwa baasi t'a la ne bɛ taa n ka ci la. Ayiwa Sira b'i bolo. An terikɛ wallahi cɛ y'a fɔ cogo cogo a tɛ tɛmɛ o kan terikɛ. Sinali tiɲɛni yɛrɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ dara cɛ ka kuma la. Baasi tɛ. Kɔɲɔkɛ kura. I tɛ nin kuma sugu dabila de yan. Nin ye mun manamanakan ye da kɔnɔ. N terikɛ i fa bɛ ka muso min ɲini furu la n'i ma bogotiginin ɲɔgɔn ye an ka kabila kɔnɔ e talen kɔfɛ i ka tuma na o kamalenin ka dɔgɔ an ka sigida la
ni m'a kuma fɔ den na nka a ma sɔn si la den ladamu ni cogo min na o ladamu dan Sinali kana fɔ k'i bɛ ne nɛgɛ ka ne kun dɔ bɔ cɛ cilen na ne ma pɛrɛ muso furu kama koyi n bɛna don nin ko in na sisan i bɛ nin furu ka segin ka taa i nɔ la tunga la yen san 5 ɲɔgɔn n'i seginna ka na i bɛ n'a sɔrɔ a ye fan bɛɛ kɛ den n'i ko i bɛ kuma o la mɔgɔw b'i kɛ sɔntigi ye e yɛrɛ b'a dɔn farafinna yan n'i ko i bɛ mariage kɛ a muso furu ko ma nɔgɔn dɛ surtout an tungarankew fɛn o fɛn kelen u b'o k'an bolo 2 ye fɛn min ye 2 ye u b'o kɛ 3 4 ye ka d'a kan a b'u ɲɛna fɛn bɛɛ lajɛlen de b'an tungarankew bolo ne nana n ka kalo 1 congé de la ne mana muso furu kama dɛ wa ni n ka dusukasi yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na n'a fɔra n nana ala ma mɛn n ka passeport yɛrɛ tunna n bɛna n sigi a ka mun kɛ ne tɛ to yan dɛ n y'a faamu e de ka ɲɛnɛmaya tigi ye n y'a kɛ cogo min na a n'o ka kan an ka taa nka voilà Ma, e mɔgɔ bila ka ne wele. Awɔ, ne ye mɔgɔ bila k'i wele. Jɛnɛbu. Musokɔrɔba ka sɔ bɛ ka daga fa. N den, f'i k'a dɔn ko fɛn tɛ ko ka fara anw ta in kan. O don na, ne cɛ y'i wele k'i lasigi. A ma la ka furuko kuma la. N'i y'a dan ne ma, a fɔ k'i tɛ furu in na. A ma la bɛ yɔrɔ min na bi, a dusu tiɲɛnenba de don. Furu yɛrɛ ye diyagoya ye. Ni ne ye tiɲɛ ye. Kunna sini ne de m'a bɔ n yɛrɛ la ka ma la lajɔ nin kuma in na. Hali ne kun ka n'a kɛ. I ti miiri kan foyi la a ma la ma min fɔ ne ma. Nka ma ne yɛrɛ bɛ ɲininka o. Furu kun ye jumɛn de? Jigiya. Ni kanu tɛ furu o furu la, jigiya t'o la. N kɔni bɛ min f'i ye, n'i wele k'o kuma de f'i ɲɛna. N'i sera ka n ka kuma faamu, a bɛ diya n ye. Ayiwa, ne kun y'i wele o kuma de la. Sira b'i bolo. Bonsoir, Sumalo. Amala, Ko bɛ cogo di? basi foyi tɛ n na. A tun kɛra fama yɛrɛ. Aw bɛ cogo di? Sumalo. Tiɲɛ ni tiɲɛ na, ne ka nali ni sisan cɛ, a bɛ wagati damadamanin bɔ. Nka ne yɛrɛ de tun ma temps sɔrɔ ka na bɔ i la. A bɛ faamuya. I b'a dɔn wa? Kabini samiyaji de binna ka ban, anw fɛ yan, foro daminɛ ye wabɔ ye. Ne ko Amala, mun kelen pe de y'a to e seginna ka na? Ni ne tun y'a dɔn, ne tun bɛ ka nin kuma in jaabi k'an to tunga la. Ne nalen ni bi cɛ, ni dusukasi tɛ ani tɔɔrɔ, ne ma foyi sɔrɔ. Kabini Sinale y'a fɔ ne ɲɛna don min na k'e seginna ka na, a ma diya ne ye fiyewu. I b'a dɔn foyi tɛ yan, ɲɔgɔn dabali ani baarajugu kɔ.
o ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen lasigi ka na sigi u faso la wa i labɛn yan sigili kama dɛ. O tuma la o e ni ne ka cɛkɔrɔba bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye yan. Amala n ko n bɛ yan dɔ i ko n tɛgɛ ci n kɔni bɛ min f'i ye i hakili to i yɛrɛ la. Baasi t'a la n'i ka kuma bɛɛ lajɛlen faamuya. Ayiwa i ka foli kunu. Ni diyara n ye kojugu. N bɛ na fɔlɔ. An teri. Kaja. Dutigi ya hakilina talen kɔfɛ masa musoman ni den de don. Dunya b'a la i ni Amala ka dungabɔ cayalen don. T'a fɛ ka kuma wɛrɛ foyi mɛn tulo la fo n'a kɛra awɔ ye hakilinaw talen kɔfɛ. Ok, e ye hakilina jumɛn ye k'aw la? N tɛ a fɛ Amala ka segin ka taa jamana kɔnɔ bilen. K'a sabu kɛ den cɛman kelen de don. Ni mɔgɔ fila kun don n tun bɛ jɛ a ma a ka segin. Latigɛ y'a kɛ kelen ye. Koke, i b'a fɛ k'a fɔ ne ɲɛna ko Amala bɛ ka taga jamanajan in na k'i bɛna o bɔ a ma de? Awɔ, n bɛ fɛ k'o bɔ a ma. I ka to mun na? Dɔɔni b'a jɛ. N bɛ taa Babilen fɛ yen ka na. Kɔɲɔmuso kurakurani ne ko i ni Amala ye ɲɔgɔn ye wa? K'u ka ɲɔgɔn ye wa? Ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso ba la min tɛ sɛsi bɔ ye. O don ne de m'a bɔ n yɛrɛ la ka Amala lajɔ nin kuma in na. Hali ne kun kan'a bɔ n da. Olu hakili t'u ka dugubakɔrɔmusow la an'u ka kɔkanmusow. Olu hakili bɛ se k'anw ɲɛ. Zina i kana n'o fɔ sa. Amala mana fɛn fɛn f'i ma nin ko in na i k'a da Ala kan. I k'i ɲɛ jɔ Amala fa la. Ale de y'i ɲini Amala ye. Ci wɛrɛ bɛ Amala la min t'an ta ninnu. Wa a ka di ne ye i kana bɔ Amala fa jigi kɔrɔ nin ko in na. N'i ka kuma mɛn. Ne bɛ na fɔlɔ. Denkɛ ka papiye ta k'a dogo Karimjan denmuso ko k'o di an denkɛ ma furu la. E yɛrɛ b'a dɔn farafinna yan n'i ko i bɛ mariage kɛ a muso furuko ma nɔgɔn dɛ, surtout an tunkarankew. Fɛn tɛ ko ka fara anw ta in kan.
o don na ne cɛ y'i wele k'i lasigi a ma la ka furuko kuma la n'i y'a dan ne ma a fɔ k'i tɛ furu in na i b'a dɔn foyi ti yan ɲɔgɔn dabali ani baarajugu kɔ o ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen lasigi ka na sigi u faso la. Kaja dutigi ka hakilina talen kɔfɛ masa musoman ni den de don dun ɲɛ b'a la i ni Amala ka dungabɔ cayalen don t'a fɛ ka kuma wɛrɛ foyi mɛn tulo la fo n'a kɛra awɔ ye. Amaula Sungalo korbaste ko bɛ cogo di alhamdulillah cɛ nin kɔrɔla yɛrɛ n'i ma fura ɲini nin ay mina atigɛ ka kɛ ka kɔrɔlen dɔ de kɔni nunu fana ti mɛn o n bɛna nunu d'i ma nunu bɛ mɛn sen bale fɛn nunu sinon ça va Amala ko mun bɛ sɛnɛ nin nin kɔni tɛ ne fɛla ko ye dɛ o dun ye jumɛn i fa ye muso min ɲini ye nin muso ɲanamaba de don nka n'i kɔni y'a dan ne ma kana sɔn ka furu kɛ sisan i ja i masaw kan halisa u ka sɔn i ka taali ma n'o tɛ n'i ye muso furu sisan u ka wari ɲini de bannen pewu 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 ne ye muso furu salon de den kelen de bɛ ne bolo tuma dɔ la a bɛ jigin ne kɔnɔ ne yɛrɛ ka taa nka an tɛ se ka taa wari ɲini kuma tɛ tɛmɛ muso furu kuma tɛ tɛmɛ koyi wari ɲini ale dun n'i si janfana ka ban a ɲinini ma nɔgɔ dɛ Sungalo e ka hakilina ani ne ta bɛɛ lajɛlen ye kelen nin ko in na ne yɛrɛ fɛla ko tɛ ne ye n ka cɛkɔrɔba lafaamuya nka o si la a tɛ ka sɔn ne ta ma nka ne y'a faamuya k'a fɔ a bɛ ka nin ko in kɛ ka da kun min kama a b'a fɛ de ne ka sigi faso kɔnɔ i b'a dɔn ne ye hakilina dɔ de ta n bɛna taa s'a terikɛ ma walasa o ka kuma n'a ye n'a y'o ka kuma kɔni lamɛn o de kun ka di ne ye kosɛbɛ o fana kɔni ye hakilina ɲuman ye i k'i senfa joona i ka t'o fɛ yen awɔ n ko n bɛ tɛmɛ i ka yɔrɔ la yan nɔ i t'i sigi a ye ma sigi min tatɔ de don ci yɛrɛ la ayiwa basi t'a la ok quand même voilà ni diyara n ye kojugu awɔ Amaula Sira. Naya. Awo. Kuruta disi. Sira. Nam. N'i ye furu kɛ muso b'i lajɛ ni fɛn saba de n'i y'o fɛn saba jadon a la bɔgɔ bɛ k'a kulo kɔnɔ a t'o dabila cɛya de ye a ka fɔ ko karisa sara n ka furu la mɔgɔ i t'i fa to dɔ la ya i b'i sigi kuma don kɔkɛ o ye bita ye wa ne bɛ k'e ladi fɛn dɔ la a mɛnna i tɛ k'a dabila munna ni e bɔra ni fitiri tɛ i ti don kɔkɛ yafa ma ne yɛrɛ nimisara n tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan bilen bi kɔfɛ fɛn min tɔgɔ ye ko fitiri o tɛ ne sɔrɔ kɛnɛma wa n'i y'a kɛ n'i y'a kɛ i k'an bugɔ i k'an nɛni
dɔ kɛra ne ye mɔgɔkɔrɔba ye e ye denmisɛnnin ye o de kama n ma fɛn f'i ye kɔrɔ i bɛ yafa ma n tɛ segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan ne bɛ se ka taa kosɛbɛ Kogi. Furuɲɔgɔnya la a ka kan an ka ɲɔgɔn bila sira de. O ye tiɲɛ ye. Amala y'a fɔ ne ɲɛna k'i ko k'a tɛ segin ka taga bilen. Ne k'i kan sɔsɔ o la dɛ. Ne ni Amala an fila bɛɛ ye erita ye. Ko balilen o bɛ hali jinɛ ye. N'i tun y'a f'a ɲɛna k'a to tunga la Amala n'i nana i tɛ segin ka taga bilen o tɛ baasi ye nka a nali filɛ nin na cogoya min na an dun t'a dɔn n'a sɔrɔ walifɛn b'a bolo ne kɔni b'a fɛ i ka ne lamɛn. Ne kɔni tulo b'i la o. I k'a to Amala ka taga. Amala ma tɛmɛ faso kɔnɔ sigi ye fɔlɔ dɛ. N'a taara a kan ka ci minnu kɛ a b'olu kɛ a bɛ segin ka na. Amala ko kungun n'a ɲɛɲɛ n ta t'a la hali sini ka d'a kan ne den tɛ e den de don. Kɔrɔ ni ka kuma digir'i la i bɛ yafa n ma. Amina. Zina, somɔgɔw baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Zina, Naamu. fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ i ni Sinali ka se ka ɲɔgɔn ye i ka kuma in fɔ an ɲɛna. Kuma in ka n'a to k'i bɛ ko in dabila, dɔgɔyalima ka n'a to k'i bɛ ko in dabila, nɛni ka n'a to k'i bɛ ko in dabila. Wa ne yɛrɛ bi i dɛmɛ fo ka taa fɔ ko in ɲɛnabɔra. Amina, k'a fɔ nin ko in bɛ ɲɛnabɔ a bɛ bali ne kɔni na nka i y'a fɔ cogo min na n bɛn'a kɛ ten n bɛ taa se Sinali ma ni min bɔr'o la o tɛna dogo e yɛrɛ kɔni na. Ne kɔni bɛ i kɔ fo ka taa fɔ nin ko in ɲɛnabɔra. An tɛ taa ji k'a la. Ba. Amala. I ni tile. An ba. Kɔri man tɔɔrɔ tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen nɔ. An ba. Aba. Ba. N'i y'a ye ne seri ma yan bi, e yɛrɛ b'a dɔn tunga ma nɔgɔn. Awɔ, siyɔrɔ jugu ani kɔngɔ jugu. A t'i n'a fɔ ko faso kɔnɔ sigi nɛgɛ tɛ ne la. Ka d'a ka faso in de ne kalan
ka kodɔn di ne ma ka faamuya di ne ma. Aw yɛrɛ kɔ ka kuma la yan ko tunga k'a tɛ danbe dɔn nka a bɛ den ɲuman dɔn. N'i y'a ye ne sera ka basigi tunga la ka faamuya sɔrɔ ka nafolo ɲini cogo faamuya, o bɛɛ mara bɔra yɔrɔ jumɛn? O bɔra faso in de kɔnɔna la. Nka ne ni n ka cɛkɔrɔba de kelen tɛ ka ɲɔgɔn faamuya. Ne ka cɛkɔrɔba ko ne tɛ segin ka taga tunga la bilen. Ne dun nana tile 2 congé kɛ de la. N'o congé kɛ kɛra ne bolo segibaliya ye. Cɛ ni cɛ na ban a ma nɔgɔn. E b'a dɔn tubabuw ka baara an'an ka baara tɛ kelen ye. O baaraw bɛɛ lajɛlen jate minɛnen de don. Papier la baaraw de don. N'i y'a ko kɛ cogo dɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ka ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Ne seri ma bi i ka taa kuma ne fa fɛ walasa a k'a to ne ka segin ni ka taga faso kɔnɔ n ka baara la. Amala, n'i ye ka nin kɔrɔ fɔ mɛn, i fa Amadu a ma deli ka ne sɔsɔ n ka dakɔnɔ kumaw la fiyewu fa n'a daminɛna nin na. N bɛ kuma n'a ye. Ayiwa